Alhamdulillah, suma alhamdulillah. N balima silamɛw, n'aw sigilen an ka émission mandi kan, n'o ye Lamini Dawo ka fayida ye. Yanni an ka émission daminɛ, an b'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. N kɛlen k'an sinsin an ka sɔli ɲuman ye, an b'a an ka sababu ɲuman fo, n'o y'an fa n'an bɔ ye. O kɔfɛ, k'an baarakɛɲɔgɔn fo, n'o ye Zikiri Plaisir directeur yɛrɛ. Ala sɔnna ma, an bɛna don an ka émission mandi kɔnɔ bi. An bɛna bɔ ka dakuruɲɛ dɔ di bonyamasigi la, fayida la, an balima Ivoirien ma, n'an bɛ Ivoire yɛrɛ dugukolo kan bi. Ɔ n'Ala sɔnna ma, an bɛ Abidjan kɔnɔ, Gonzague de Poto, Terre Rouge. N'i sera yen, inshallah, i bɛ numéro min ye o jo in kan, i b'o wele, i b'an lasɔrɔ. An bɛna bɔ ka fayida jumɛn de di? An bɛna lumura de di bi sogo kan. Ɔ lumura bɛna di sogo kan cogo jumɛn? I bɛ bic rouge de ɲini, i bɛ lumura den 7 de ci papier jɛman kan, den 7. Lumura yɛrɛ bɛ ci fila, kelen, fila, fila sigiyɔrɔma fila duguma. I b'o den 7 de tugu ɲɔgɔn na. N'Ala ni kira sɔnna ma, ka sogo bilen morceau den kelen kelen d'a bɛɛ kan. I b'a saraka n'i ka sɛmɛni, i b'a saraka n'i ka nafolo, i b'a saraka n'i ka sɔrɔ ye. I bɛ sogo kuru kelen kelen ta ka jeni k'a ɲimi, ka sɔrɔ ka a papiye bila tasuma na k'i tɛgɛ wusu a la. N balimakɛ, n balimamuso, n'i ye nin kɛ, a ka ca Ala fɛ kɔnɔ, sɛmɛni kɔnɔ, i tɛna wariko kasi kɛ. Ala yɛrɛ sɔnna o ma. I y'a faamu? Ni mɔgɔ min y'o kɛ, Ala ka barika don o la. O kɔfɛ, n'an bɔla yen sisan, an bɛna, i y'a faamu, mɔgɔ min bɛ yen nɔ ko kɛta dɔgɔyalen don i bolo, jigilatigɛ ni sirijugu de b'i la, an bɛna fayida di minɛ sanangoji kan. I bɛ ji dɔ de ɲini, ji min bɛ yen n'a b'i ko, i bɛ minɛ sanangoji dɔɔni k'a la, parce que fa kɔfɛ minɛ de bɛ ko. A ka ca Ala fɛ, n'i y'a kɛ o kɛcogo la, n'Ala sɔnna ma, Ala bɛna fa d'i ma i ka sɔrɔ fɛn na. O ye jumɛn de ye? I bɛ furannan ɲɛ bannen de ta ka ji ɲɛ 5, n'a sumana, i y'a faamu, i bɛ n'a ɲɛma jɔla sisan, i bɛ t'i ko a la ne ka siri tigɛ. N balimakɛ, n balimamuso, n'i ye nin kɛ kamanaganko kɔnɔ, Ala bɛ suma dɔ d'i ma, siga kɔni t'o la, o ma wuli. Bɔn, mɔgɔ min bɛ yen ni coronko b'i la, mɔgɔ ye bɛnbɛnbɛn de siri kama o, a ka ca Ala fɛ nkalon de dal'i la o, ɔ tiɲɛni dɔ donn'i kunna, sigi ka kuma na o, n'a dun kɛla ka sɔrɔ i ma ko in ɲɛ sɔrɔ, malo b'a la. Ala k'an bɛɛ kisi malo jugu ma. N balimakɛ, karamɔgɔ to yen, i y'a faamu? N balimakɛ, a y'a jija a ka ko dɔw kɛ a yɛrɛ ni Ala cɛ. Walayi, a ye ko dɔw kɛ a ni Ala cɛ. I ye karamɔgɔ wele, m'o sɔrɔ, i yɛrɛ k'i yɛrɛ wele dɛ. Yɛrɛ wele mun ye? I jigi da Ala ni kira kan, i ka nin fayida in ta, i k'a kɛ. N'i y'a kɛ, n'Ala sɔnna ma, i bɛna Ala jɔlen de i ka ko la. Dɔnni ye tiɲɛ ye. I bɛ taa jumɛn de kɛ sisan? I bɛ taa wuluwulu. Wuluwulu bɛ bɔ filɛwo de fɛ. Wuluwuluji dɔɔni ta, i kana nuhunkɔrɔ sɛbɛn a la. Wuluwuluji ta, i k'a ji tɔni, i b'a fɔ nuhunkɔrɔ. Nuhunkɔrɔ yɛrɛ bɛ ci cogo jumɛn? I bɛ fila kɛ ka fila kɛ ka kelen kelen sigiyɔrɔma fila k'o duguma. N'i y'ale kalan, a bɛ Alahu taala de di. I bɛ nuhunkɔrɔ sɛbɛn o sɛbɛn cogo la ji la. A bɔgɔ in ta, i ka taa bila ji la, i k'i ko. N'Ala sɔnna ma, o mana kɛ diɲɛ kungo jugu o kungo jugu ye, Ala b'i kisi ka bɔ o ma. N'o kɛli gɛlɛyalen ma kun, i bɛ taa ɲama de, ɲama bɛ yɔrɔ min na, a fɛngɛ, i ka mangosi den kelen bila duguma. Mangosi den kelen ni pewu. Mangosi ye jumɛn de ye? Mangosi ye fila, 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 a bɛ laban ni kelen. N'i y'ale yɛlɛma, a bɛ adama di. O kelen ci ɲama cɛ la, ɲama bɔgɔ la, i k'a bungo dɔ ta. Coronko fan o fan mana k'i la, n'i ye nin kɛ, n balimakɛ, Ala bɛ i bɔ o coronko kɔnɔ. O fayida damadamani de tun b'an bolo ka lase mɔgɔw tulo ma. N'Ala sɔnna ma, an kɔni nana ni dolo baara dɔ ye, minnu ye dolo sɛbɛnden n'a bɛ ton suruku wolo la, ka fara wusulan kan ani a nasi, ani ka fara furanna kalamani kan, n'o ye surumugu ye, ani baki mun b'a to mɔgɔw bɛ tɛrɛn sɔrɔ i tɔgɔ la, ani ka fara an ka safinɛ ni masadaji ni juguya nasiw, ani boloden sɛbɛnden mun bɛ wari fara ɲɔgɔn kan, ani misi finman sɛbɛnden. Bɔn, dolo kɔnɔ o b'a nɔ na, ani cɛya fura muguma, ani ka fara a tulu kan. Ɔ fɛn damadamaninw de bɛ gɛrɛbukɛ bolo. An nana an balimaw dɛmɛ ni mun ye, Ala sɔnna ma, ni mɔgɔ min ye weleli kɛ, ɔ i mago mana se fɛn minnu ma, a da bɛ f'i ye nɔgɔya bolo ma, parce que dɔnnibaa man ka ye ni gɛlɛya ye. N'Ala sɔnna ma, o dakuruɲɛ damadamanin de kun b'an da bi ka da mɔgɔw tulo kan. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu.